Dinɛtigiw ani dinɛ ɲɛmaabaw jamanakuntigi ale tɔgɔla premier ministre ko a y'u bɛɛ lajɛlen bisimila kunun ko ale yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔ la Fala ye min ye nin waati laban in na nɛnini ani bɔnforola kuma min bɛ ka fɔ dinɛtigiw ma premier ministre ko jamanakuntigi ko ka fɛɛrɛ minɛ a ko la ten o la sa ko bɛna jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen sigi sen kan jɛkulu min na to waleya ninnu bɛ se ka kunbɛn cogo min ye majɛ minnu bɛ kumaw la dɔ bɛ se ka bɔ olu la cogo min yaasa bɛn ni kelenya ka sinsin premier ministre ko sa ko min ye jɛkulu min kan ka sigi sen kan k'a bɛna kɛ dinɛ ɲɛmɔgɔw yɛrɛ ka yamaruya kɔnɔna na u sen bɛna ye a la wa u bɛ don a baara la premier ministre y'a sinsin min kan kosɛbɛ o de sa fɛɛrɛ ka sɔrɔ bɛnkan fɛɛrɛw minnu b'a to nin baara in bɛ se ka kɛ k'a sɔrɔ kiirisola ta o ma ye a la dinɛtigiw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ u yɛrɛ k'u hakili jagabɔ u ka se ka fɛnw sigi sen kan kuma tɛ bi bato kɛcogo Fala ye tiɲɛ yɛrɛ la n'i y'a kutuba dɔw lamɛn a bɛ k'i ɲɛna k'i tɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ kuma dɔ la i yɛrɛ bɛ yɛrɛ ɲininka nin ye dugu jumɛn alimami ye nka a bɛ tila ka f'i ɲɛna k'i yɛrɛ ka dugu alimami don Fala ye f'i ja bɛ tigɛ o la min ye Haut Conseil islamique ale ɲɛmaa bɛ taamana wɔlɔfɔw fɛ yen Fala ye min ye Mohamed Makiba ye a y'o de bila ka taa nɔ na baara ninnu bɛɛ lajɛlen kun cɛlen ani Makiba ye masala kɛ an ka jɛ ka o lamɛn. Wajulu kɛcogo jugu min bɛ jamana kɔnɔ bi ani wajulu yɛlɛmani don bi ka kɛ fitinɛ ye ani mɔgɔw ka dusukuna kɔniyaw o bila jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ ni mikoro daburu sababu ye ani wajulu sababu ye donc bi an yɛrɛ b'a dɔn minnu ye diinɛ barika la ka fɔ tiɲɛ ye bi kutubaw tiɲɛnen don wajulu tiɲɛnen don réseaux sociaux sanfɛ fɛn bɛɛ bɛ bi fɔ ala ko premier ministre sigilen a ye taalen min ka Haut Conseil islamique la président n'o Seydou Sanodane Hadara a y'a ɲini u k'an dɛmɛ o bana in a bɛ se ka furakɛ cogo min donc o la premier ministre y'an wele bi ni jamanatigi tɔgɔ ye k'a fɔ fanga y'a ɲini u bɛna u ko in ta ba la u bɛna jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen sigi min bɛna miiri k'a lajɛ fura bɛ se ka sɔrɔ ko in na cogo min wajulu bɛ se ka to ala ko minɛ kɔnɔ cogo min ka jamanadenw to da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ mais ka taa wajulu transfert ka kɛ fɛn wɛrɛw ye ka taa kɛ fitinɛ ye ka taa fɔ ka jamana yɛrɛ ka paix sociale k'o menacer wajulu bi o min na bi maa ba ti to yen maa ni ti to yen ala ti to yen kira ti to yen kuranɛ ti to yen kira sɔma ti to yen i bi fɛn bɛɛ bɛ bi wajulu kɔnɔna na fo ala ko donc premier ministre vraiment anw nisɔndiyara bi kosɛbɛ a jigi fara kosɛbɛ président ye o ci de don a la a y'an wele bi o de fɔ an ye k'a fɔ fanga bɛna jɔ a jɔyɔrɔ la gouvernement yɛrɛ bɛna comité dɔ bila sur place min bɛna lajɛ ka anw dɛmɛ parce que u bɛna anw de dɛmɛ anw de kungo don u bɛna anw dɛmɛ k'a lajɛ ko bɛ se ka bila minan kɔnɔ cogo min. jɛkulu sigili ko la a bɛna kɛ cogo di aw ka maa bɛ y'a la wa. premier ministre ye o de fɔ an ye k'u u ye bonya d'an kan k'a fɔ jɛkulu bɛna sigi u b'a ɲini an yɛrɛ ka mɔgɔw ka y'a kɔnɔ a ɲɔgɔnna minnu delila nin t'a siɲɛ fɔlɔ nin ka kɛ o ni ɲɔgɔnna delila ka sigi Mali kɔnɔ kɔrɔlen ni ɲɔgɔnna comité delila ka sigi kɔrɔlen comité national de presse a ɲɛmɔgɔ tun ye Fɛfɛ Kɔnɛ ye historique de bɛ k'u la mais a ma baara kɛ n'a tun ye baara kɛ an kun tɛ se nin waati ma o kɛra depuis Fɛfɛ Kɔnɛ Bamakɔ gouverneur ye waati min mais a sigira a danna a sigidon ma a ma se ka taa yɔrɔ la mais n'o kun ye baara kɛ bi désordre min bɛ bi a kun tɛ kɛ yen donc mais nin min taalen filɛ transition fɛ bi anw d'a ma la k'a fɔ de bɛ se ka baara kɛ wajulukɛlaw de kan ka mɔgɔw éduquer ka mɔgɔw cɛ bɛ ni kanbɛ don olu de kan bɛ mɔgɔw fara mɔgɔw ye bi olu de kan bɛ nɛnikɛlaw de kuma jugu fɔlɔw ye bi donc o tɛ hɛrɛ ye ni jamana anw y'a kuma kɛ k'a fɔ sanfɛla ɲɛ président de la transition yɛrɛ tun y'a ɲini Haidara fɛ n'o ye Haut Conseil président ye ko an ka fɛɛrɛ ɲini nin ko in na o y'a sɔrɔ hali mɔgɔ minɛ ma daminɛ o y'a sɔrɔ hali karamɔgɔ kelen ma deli ka interpeller wajuluko la an ye baara kɛ k'a ban pewu k'a di faamaw ma anw y'a baara kɛ o mais o baara de mɛnna a ma waleya bi ni président yɛrɛ y'a ye ko a kan ka kɛ ka premier ministre bila k'anw wele bi vraiment avec Abdoulaye Maïga on était très heureux aujourd'hui an contenant n'a ka ci ye a ye message min di an ma k'a fɔ u bɛna comité dɔ bila sur place anw yɛrɛ bi y'a la ni aw sɔrɔ an b'a dɔn u t'a kan kɔ u ma deli k'a ɲɔgɔnna si k'an kɔfɛ. nin b'a dɔn k'a fɔ nin ɲɔgɔnna minnu bɛ ka kɛ jamana kɔnɔ n'o ye cybercriminalité ye yan'o fana ka sigi wele kun fɔra aw ye ka ci bila aw ma yalama sen ta la aw n'u bɛna bɛn a la fɛɛrɛ ɲuman ka sɔrɔ ka se ka maaw la faamuya fɔlɔ yanni bere tali ka daminɛ wa. laɲini o de ye an n'u bɛna parce que ni nin comité bɛ yen a bɛ sigi ka kuma an kan ka conseil minnu di ɲɔgɔn ma an bɛ ko caman dilan o n'i ye ko caman parce que hali n'u ye wajulukala minnu dira kɛra n'u mina na anw obligé don ka tila ka delili kɛ o dafa ni a lamɛn mais ni cybercriminalité y'u wele k'u minɛ an bɛ obligé don diinɛ ni adamadenya kama anw de bɛ tila ka taa don fɔ ma kelen kan tuguni ka t'u tɛgɛ tunun ka pression bɛɛ kɛ u bɛ tila ka hinɛ an na
bonya kama va dɔw bila u bɛ nɔgɔya dɔn a dɔw dira la ma dɔ fɔ an yɛrɛ bɛ maloya mais ni cadre dɔ bɛ yen légal textes bɛ yen sariyaw bɛ yen bɛɛ bɛ min dɔn bɛɛ bɛ min kalama i b'a dɔn i kan ka dayɛlɛ de n'i tɛmɛna nin ka limi bɔ a la o kɔfɛ ni min dara ka taa ko wɛrɛ k'o la sa ni kungo min y'i sɔrɔ o yɛrɛ nɔ ye mais ni sensibilisation ma kɛ texte tɛ yen loi tɛ yen bɛnkan tɛ yen f'a kɛmɛ min ka di min ye i b'o fɔ min ka di min ye i b'o kɛ foyi tɛ bɔ a la bi bon o de ye désordre ye nka an bɛnnen don a la nin min kɛtɔ filɛ nin ye cybercriminalité yɛrɛ bɛna lafiya gouvernement bɛ lafiya anw yɛrɛ diinɛ baarakɛlaw bɛna lafiya ka d'a kan ni nin comité donna sur place i kan ka taa cogo min bi f'i ye i ka wajuli kan ka kɛ kɛcogo anw de bɛna fɔ anw o y'anw ka baara de i kan ka mun fɔ wajuli kɔnɔ i man k'i da don mun na i man ka tɛmɛ mun kan n'i ye mun kɛ i bɛ jate tiɲɛnikɛla ye o silamɛya ka principe la silamɛya ka taasiraw la haut conseil yɛrɛ o baara kɛ k'a ban pewu plus de 19 articles a bɛɛ b'an bolo wajulikɛla bɛɛ jɛnnen don n'o ye alimami bɛɛ bɛnnen don n'o ye. ayiwa Mohamed Makiba welekan jumɛn b'i bolo ka ɲɛfɔ taabolo bɛɛ lajɛlen yaasa nin ko in bɛ se ka ɲɛ cogo min. bi an b'a dɔn jamana bi situation min kɔnɔ a ka gɛlɛn jamana ti fitinɛ wɛrɛ ɲini ka kɛ a yɛrɛ kan bɛɛ k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka kumakanw misiri kɔnɔna na an bɛɛ kan ka kɛ jamana dɛmɛbɔ ye wajulikɛlaw bɛ se ka min dilan alimamu bɛ se ka min dilan kuturakɛlaw bɛ se ka min dilan o ka bon kosɛbɛ n'o fɔra jamana marabagaw ta kan an k'a dɔn k'a fɔ nin comité min sigitɔ bila tulonkɛ tɛ bilen dɛ maa ma n'i ka wajuli bɔra minan kɔnɔ ka taa kɛ mɔgɔw nenini ye mɔgɔw gurujɛli ye ka taa discours minnu bɛ jamanadenw fitinɛ ka kɛ fitinɛ ni tiɲɛni kɛ jamana kɔnɔ ni kuma min bɔra a la i kelen bɛ taa jaabi fanga ɲɛkɔrɔ parce que sisan tulonkɛ t'a la bilen i ma se ka fɔ nɔgɔ bɔra a la gouvernement yɛrɛ ko ta a mɛn u bɛna comité bila sur place diinɛmɔgɔw yɔrɔ b'a la wa yɔrɔ diɲɛ ma ka don an jɛlen don n'a ka kɛ parce que diinɛ yɛlɛmalen don ka kɛ fɛn wɛrɛ y'an bolo an tɛ min cogo dɔn donc an yɛrɛ b'a la an pɛrɛnnen don ka fanga accompagner nin baara a bɛ se ka ɲɛ ɲɛcogo la an jɛlen don n'a ye an y'u ladon tun ye bi inshallah. ayiwa nin tun ye Mohamed Makiba kumakan ye ka kɛ ni kununko o ni premier ministre ye ɲɔgɔn ye min kɛ ɲɔgɔn ye min senfɛ a yirala sa k'a fɔ ko nɛni mun kɔni bɛ ka kɛ sa fɛɛrɛ bɛna sɔrɔ a la yaasa min ye silamɛ diinɛ maaw ni diinɛ tɔw bɛɛ lajɛlen ye landagosi ni ɲɔgɔn buruja min bɛ sen na a bɛ se ka ban cogo di an ka jamana kɔnɔ gouvernement kɔni ye wele k'a f'u ɲɛna sa u bɛ fɛ ka jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen sigi jɛkulu min b'a to bɛɛ lajɛlen ka se ka i ta ni bila dɔn Makiba tun bɛ ka kuma o de kan muso